Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bamanan André. Koro bamanan fula. Ma foy bismillah folo. O jaranye. Ni ko bismillah ma foy nsoma. Foli fana jaranye. Nakri fana ma foy tile parce que tile boraka bon. Tile boraka wa ya foti. Ambi soma da fana na. Ah, ni ko ambi soma da na we sikayede. Ambi soma na bi yanda faraka sino do ma la me obusula de. Awa ambi soma da la ya. Oh. Oh. Parce que Amérique ka ba mene aussi obusula. Oh. Oui. Dɔw ka dugu jɛnda Macédonie. Voilà. Dɔw ka su kolen don. Dɔw bɛ sunɔgɔ jala sisan. D'accord. An bɛ bɛɛ fo. Ka sanga ni i ka waati. Ni ko ni waati. Donc bɛɛ bɔ yɛrɛ y'a kɔnɔ. Awɔ bɛɛ bɛ yɛrɛ y'a kɔnɔ. An bɛ bɛɛ fo ka kɛɲɛ ni ka waati ye. Tubarikala. Ko o cogo la bila yen. Bamanan André. Makɔrɔba ko foli tɛ jagoya kɛ ko mais lamini ye jagoya ye. Mo cogo di? Bon, foli tɛ jagoya ye nka mɔgɔ sɛbɛya tamasiyɛn fɔlɔ don. Laminali fana o ye jagoya ye sabula ni mɔgɔ ye mɔgɔ sɛbɛya ta k'i sɛgɛrɛ i ka kan ka a fana ja a tigi bolo. Naamu. An y'a fɔ ten mɔgɔ sɛbɛya tamasiyɛn fɔlɔ. Mɔgɔ sɛbɛya tamasiyɛn fɔlɔ. Alahu akibaru. Dugu la sisan n'i ye cɛkɔrɔbaw lajɛ cɛkɔrɔbaw to ka sigi gɛrɛn na denmisɛnninw bɛ tɛmɛ kuma dɔ bɛɛ tɛ foli kɛ nka i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ o tɛmɛ n'u bɛ foli kɛ cɛkɔrɔba b'a fɔ ko nin ye jɔn den ye ko nin ye maa sɛbɛ foli ye mɔgɔ sɛbɛya tamasiyɛn fɔlɔ ye mɔgɔ min ye mɔgɔ sɛbɛya ta k'i sɛgɛrɛ a fana kunbɛn ni mɔgɔ sɛbɛya ye o jagoya i ma n'o tɛ i fana b'i yɛrɛ bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ min tɛ sɛbɛya minɛn ye bilen o de kama fɔ ko foli tɛ jagoya nka a laminali ye jagoya ye. dɔw yɛrɛ ko ne ma ko sigiɲɔgɔn kɛlɛ folibaliya de b'a daminɛ fɔlɔ. o ye tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ ye. Awɔ. An b'o de f'i ye sisan ko mɔgɔ sɛbɛya tamasiyɛn fɔlɔ don. Ni walasa i k'a dɔn sisan walasa i k'a yira mɔgɔ la ko ni karisa bɛ kɛlɛ la wala n diminen don a kɔrɔ i t'a fo n'i m'a fo a bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na donc a fana bɛ sɔrɔ k'a miiri k'a fɔ yala ne ye ko min kɛ karisa la o don wala kuma min tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ o don a diminen tɛna kɛ o la wa wala nin ko min kɛra a diminen tɛna kɛ o la wa sabula i taabolo kɔrɔ tɛ fobaliya ye. Naamu. O ye kɛlɛ tamasiyɛn fɔlɔ de y'a bila ye. I ma mɔgɔ i sigiɲɔgɔn n'i m'a fo o ye kɛlɛ tamasiyɛn fɔlɔ ye sabula o ye fɔcogo dɔ y'i fɛ k'a yira la k'a fɔ ko i diminen don ko dɔ la bila ye. Tubarikala. N y'o mɛn bamanan yɛrɛ ko foli ka di ye ko foli tɛ gansan ye dɛ ko a ni sɔgɔma o kɔrɔ la an ka kɛ ɲɔgɔn somɔgɔ ye. Kɔrɔ fana bɛ a fo waati ninnu fana na. Ko an ni tile ko an ka tile ɲɔgɔn ye sigiɲɔgɔn ye. O ye tiɲɛ ye. Ko an ni su an ka to ka ɲɔgɔn sutura k'o tɛ. Mɔgɔya la ni aw sɔnna ɲɔgɔn ye aw tilenna ɲɔgɔn ye aw ye ɲɔgɔn sutura ne hakili la o ye mɔgɔya dafalen ye. Bamanan ko ten ko o kɔrɔlen de nin ye foli ye bamanan ko foli n'a kɔrɔ don ɲɔgɔn. A n'a kɔrɔ don. O ko ten. O de kama ne y'a f'i ye n ko foli ye mɔgɔ sɛbɛya tamasiyɛn. Tubarikala. Sabula a bɛ fɛn caman fɔ kuma caman bɛ fɔ foli senfɛ an fɛ yan. Hali n'i m'a fɔ mɔgɔ ma k'a ni tile i m'a fɔ ni sɔgɔma i m'a fɔ k'a ni su nka n'i taara mɔgɔ sɔrɔ baara la n'i ko karisa i ni ca wala i ni ce i b'a dɔn k'a fɔ ko o fɔli sisan a b'a yira la cogo dɔ la k'a fɔ ko a bɛ ka baara min kɛ a bɛ ka kɛ n'a sɛbɛ ye e fana bɛ a fo o sɛbɛya in na i m'a ye kɔrɔ bɛ foli bɛɛ la bilen ye o de kama nafa ka bon. Wa n'i m'a fɔ mɔgɔ min fana n'i ma sigiɲɔgɔn fana fo o ye kɛlɛ daminɛ de ye. An bɛ to ka ɲɔgɔn fo. O ka fisa kosɛbɛ. N'an tora ka ɲɔgɔn fo fɛn caman bɛ yen nɔ a bila hali a bɛ funu caman da sa. Siga t'o la. Misali ni e kɛlen don ne ni ne da tigɛlen don ɲɔgɔn na sisan. An ye waati dɔ k'an si tɛ kuma si fɛ. Nka ne nana tile kɔnɔ ne ko e ma ko a bila i ni sɔgɔma. A bi dimi min b'i la. A bɛ caman ba b'o la. Tuma dɔw yɛrɛ a bɛ sin k'a to i bɛ kɛlɛ bila. A banna. I ma foli nafa dɔ ye. Bien. Awɔ. An bɛ don jumɛn na. Ayiwa bi an bɛ ntɛnɛndon la. Mɛ kalo tile 16 don. San 2022.
fasiribaw sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ min ye ka kumaba dɔ fɔ mɔgɔ ye faamuyali ka se ka sɔrɔ ko dɔw labila ye. Tubarikala l'indépendant ale ye mun fɔ bi. A jira k'a fɔ ko Mali jamana marabagaw y'a jira k'a fɔ ko u y'u fosi ka bɔ G5 Sahel la ni o ye jamana 5 ka jɛɲɔgɔnya baara ye banbacɛ waliw kɛlɛli hukumu kɔnɔ ko ka sababu kɛ ko fisamanciya dɔw kɛlen don a ko la wa ko bankɛra fana ka kulu ɲɛmɔgɔya di Mali ma k'a sɔrɔ ni sariya si tɛ yamaruya di a ka se ka tɛmɛ o cogo ninnu na. Min bɛ tali kɛ Espoir Mali kura ɲɛmɔgɔba Cheikh Oumar Sissoko k'ale y'a jira k'a fɔ ko Mali mago bɛ marabagajɛkulu kura de la cikan min kuntilenna jɔnjɔn dɔ bɛ di mun ma n'o ye gouvernement de mission ye wa ko a ɲɛmɔgɔ fana ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ se ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan. Le républicain ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ Espoir Mali kura kɔnɔna na bi ko farali yɛrɛ ko nɔgɔ tɛ o ko la bilen wa ko jamanadenw fana farala ɲɔgɔn kan k'u ka senkɔrɔmadow ta ka ɲɛsin Mali finitigiw ni lakana ko baara min b'a la ka kɛ sisan. Koro ko jiko gɛlɛya bɛ yen nɔ ko muso ni denmisɛnw kɔni y'a jira ka nɔgɔ bɔ a la pewu k'a fɔ ko ji min nɔgɔ b'u la k'u b'a fɛ ka ji min. Ayiwa Asimi ka taa n'a ka château ye. O fana bɛ se ka kɛ Selenge dɔgɔkun kelen kɛra yen nɔ Segu Ndonko ani Ladala ko Yakuba Ali kɛnɛ kan ko min bɛ tali kɛ laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka se ka Selenge Ladala kow ka se ka dɔgɔkun kelen kɛ k'olu yakubaya kosɛbɛ ni k'olu jira diɲɛma la. Tubarikala l'essor faso ka fasiri min bɛ tali kɛ jamanadenw k'u y'u ka senkɔrɔmadow ta ka ɲɛsin Mali finitigiw ma wa ko senkɔrɔmadow ninnu k'u barika t'a la ka dɔgɔya ko ye ko dɔ bɛ fara jama kan don o don ka taa fɛ. O kɔfɛ Ayesidali ni Joliba Ase k'olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ka jɔnjɔnba n'o ye Kodu Mali dolaci laban kɛnɛ kan ko ɲinan y'a san 26 ye o ɲɔgɔnna kuma deli ka kɛ fɔlɔ. O kɔfɛ ko Mamadu Konate ale fatuli san 66 hukumu kɔnɔna na ko tasibila kɛra ka ɲɛsin ma ko fɔli ma k'a fɔ ko a ye cɛsiri caman kɛ wa misaliya ɲuman bɛ se ka a bɛ misaliya bɔ mawulu kuraw ye. O kɔfɛ min bɛ tali kɛ Qatar k'olu ka taamakulu dɔ kunbɛnna Mali marabagajɛkulu ɲɛmɔgɔ fɛ Dr Choguel Kokala Mayiga kumaw kɛra kosɛbɛ baaraboloda ni taabolo kura minnu kan ka ta jɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na an ni Qatar ni ɲɔgɔn cɛ ko o kumaw bɔra ko siratigɛ la bilen. L'alternance ko Mali kura taasira ni o ye minisiri dɔw kana ɲɛfɔli kɛ u ka baaraw kɛcogo la ko yala ko tɛgɛrɛ kan ka fɔ a ko kun wa walima mɔgɔ kan ka a ko barabɔ de. Ayiwa n t'o dɔn fɔlɔ. Ne t'o dɔn fɔlɔ. Yani k'a to waa ka ɲininkali wɛrɛ kɛlen don ko yala ko fɔrɔ ɲɛsin bɛ yen ni ale ye Togo jamana ɲɛmɔgɔ ye k'ale na se ka kɛ sababu ye ɲagili ninnu ka wuli ka bɔ Mali kan ni CEDEAO ni Mali cɛ bɛɲɔgɔnya sɔrɔli ye wa. O jaabi fana tɛ n bolo. O fana jaabi t'i bolo. Ayiwa kuma ka ca bi. Min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ cɛmancɛ fanga ko ale kuntala b'a la ka janya wa ko maaba caman fana bɛ jamana in kɔnɔ k'olu b'a la ka samaraw bɔ. Abdoulaye ko yala ko taalen ɲɛfɛ Mali politiki ko ɲɛda kura jumɛn bɛ se ka di a ma de. N bɛ miiri o la fɔlɔ. Ayiwa ɲininkaliw kɔni kɛra. Les Échos wele. Lycée Philippe Dabo Sancerre Ajuru Sayi k'ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ fanga ni jɔyɔrɔ dɔ kan ka di lakɔli karamɔgɔw ma min tun bolo ka kɔrɔ walasa kalan ka se ka segin ka don ba la ko kura ye a ka se ka a jɔyɔrɔ sɔrɔ. O kɔfɛ n bɛ tali kɛ Dr Lamini Keita ale ye sɔrɔko dɔ maaba ye ko sɔrɔko kan ka segin ka yakubaya ɲɛda kura kan ka di ani sɔrɔko ma ani ka taabolo kuraw tigɛ a ko la walasa sɔrɔko ka se ka basigi diɲɛ kɔnɔ Abdoulaye Dane. L'indicateur de renouveau ko di. A y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko M5 RFP kɔnɔ ko gɛlɛyaba bɛ yen nɔ sisan k'a sababu kɛ ko EMK n'o ye Espoir Mali kura o ɲɛmɔgɔ k'olu kɔni y'a wajibiya k'a fɔ ko Dr Choguel Kokala Mayiga ka walan sɛmɛ ko kun minnu na Mali bɔra G5 Sahel kɔnɔ indicateur de renouveau mɔgɔw bɔlen don a dɔw kalama
o ko ka kuma dɔw fɔ kunnafoni siraw fɛ wala bɔlɔlɔ siraw fɛ minnu bɛ se ka ɲagi n'a wele ko cybercriminalité o ko kunnafoni di sira min bɛ bɔlɔlɔ kan n'a wele ko Mali jolidenw o ko olu kɔni ɲɛmɔgɔw bɛ sariya ka filɛli minɛ kɔnɔ sisan ko kɛ b'u kɔ sariya siratigɛ la u bɛ bɔ boli bɔ ayiwa sisan bɛ kuma ka ca bɛɛ k'i janto i ka fɔta la alhamdulillah ko ɲakili minnu bɛ Mali kan olu welelen CEDEAO fɛ ko Alassane Dramane Ouattara kɔni bɛ Faransi nin waati ninnu na min tali kɛ Total ni Shell ani taji feere yɔrɔ wɛrɛ k'olu ka baarabila min tun bɛ sen na dɔgɔkun tɛmɛnen k'u ye dɔ fara kan ka tile 5 wɛrɛ fara wulikajɔw kan o kuma an di jɔsen wɛrɛ ɲin'a ko la o kuma le challenger ko mara ye ɲɛfɔli dɔw kɛ san 2014 a ka Kidali taga la Musa Mara waati min na ni fanga ɲɛmɔgɔ kun don ko a ye a jira k'a fɔ kɛlɛ in hukumu kɔnɔna na ko Faransi ma bɔ a nɔ la wa ko Faransi yɛrɛ ye jalaki bi Mali finitigiw kan k'a fɔ ko muguci minnu kɛra ko Mali finitigiw ye o muguciw de kɛ Ablandan min tali kɛ bolimafɛnw ka kɔlɔsi minɛ min bɛ wele u lajɛ k'a ye n'u minɛ bɛɛ dalafalen don ka ɲɛ n'o ye contrôle technique ye ani u ka numéro n'o ye plaque minnu bɛ k'u la ko olu dili cakɛda dɔw ma ko yala ko sariya de kɛlen don ka a ko dili bɛɛ lajɛlen senna sumaya wa o fana ɲininkali kɛlen don ya fɔlɔ Ablandan a b'a kuncɛli le malien o ye fasoden a jira k'a fɔ ko minnu ye wele bila k'a fɔ bɔ ka kɛ ka Mali finitigiw senkɔrɔma dɔn k'u ka wele jaabira wa ko a kɛra kunkɔrɔta ye min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ premier ministre ni UNTM ko a kalalen don ni ɲɔgɔn cɛ sisan ko bɛnbaliya kun ye mun ye bɔ kɛlen don o dɔw fana kalama malien mɔgɔw fɛ Ablandan min bɛ tali kɛ kanamu ɲɛmɔgɔ ko ale kɔni ye taama balalen dɔw kɛ a ka cakɛda dɔw kɔnɔ walasa k'a dɔn baara ka kɛ cogo min na n'o bɛ wele ko visite inopinée a kuma ye nin ye sɔgɔmada kunnafoni tɛlen don a bila ye tubarikala bamanan dɛ ma Mamadou Konaté ko fɔ sisan i m'a fɔ a ta ɲɛna o ye ko bɛɛ ka ye wa Mamadou Konaté ni Modibo Keïta olu tun ye bloc soudanais ni RDA créé ɲɔgɔn fɛ olu tun bɛ an ka politique ɲɛma ni RDA ka kunkolo fila belebeleba fila Modibo Keïta Mamadou Konaté kɔni ma si sɔrɔ a ta ɲɛna k'a sɔrɔ a bɛ san 59 la 11 mai 1956 k'a sɔrɔ a bɛ RDA ɲɛmaa la a ta ɲɛna ko ci cira Modibo ma k'a sɔrɔ Modibo bɛ école karamɔgɔya la Sikaso ko a ka na parti ta donc Modibo segira ka na parti ta Modibo y'a fɔ Nazaraw ye ko ale bɛna o ci wɛrɛ ma Nazaraw kama ni nana n tɛ sara ko hali tan sara faso ko dɔ bɛ taa a nana yan ka baara kɛ ale ni mɔgɔw to fo a ye indépendance ta ale fana kɛra député à l'Assemblée française maire de Bamako politicien aussi enseignant modèle Mamadou Konaté ayi Modibo an bɛ Modibo la Mamadou Konaté an y'o bila ka ban maintenant an bɛ Modibo la donc Modibo Keïta premier président de la République du Mali ok il est le président du gouvernement de la Fédération du Mali ale fana ye kalan kɛ Gorée William Ponty major de sa promotion ale bɛ bɔ waati min na tubabu y'a sɛbɛn a ka papier kan élève brillant kɔrɔ ko kalannen don min bɛ hakili ka di kosɛbɛ très intelligent méthodique travailleur fɛɛrɛw b'a bolo a bɛ baara kɛ a timina ka di travailleur mais attention anti-français nka faransi man d'a ye o côté i y'o sɛbɛn a ka papier kan directeur k'a sɛbɛn a ka papier kan depuis ale bɛ école la Boto tiɲɛ depuis a bɛ tubabu kɛ école la tubabu y'a kɔrɔsi fo u y'a sɛbɛn k'a dɔn a ka dossier la pour que u k'a kɔrɔsi k'a tɛ faransi fɛ voilà maintenant ale nana ka indépendance ta olu ni Sénégal parce que lui il faisait partie des fédéraux ko pour que farafina ka fiɲɛ sɔrɔ an kana sɔn tubabu b'a fɛ ka mun kɛ k'an fara ko tubabu bɛ se diviser pour mieux régner awɔ parce que n'u y'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na voilà
donc i b'a ye k'a fɔ ko u bɛ fanga sɔrɔ ko donc an bɛɛ ye kelen an ka fara ɲɔgɔn kan an ka indépendance ka kɛ fédération parce que an bɛ fanga sɔrɔ an bɛ se ka France sɛgɛrɛ n'anw kelen kelen kɔni bɛ France sɛgɛrɛ dɔrɔn France bɛ fara an ma mɔgɔ 5 sɔnna Mali sɔnna Portugal ta sɔnna Portugal ta Burkina Sénégal sɔnna Benin sɔnna maintenant mun de kɛra dernier moment e bɛ France dɔn France dɔn n'u hakili cɛ olu murutera mais Sénégal ni Mali ko hali murutan bɛ taa donc u taara ka indépendance ta mais Modibo Keïta ye président kɛ maintenant ale fatura le 16 mai 1977 k'a sɔrɔ ale bɛ kaso la parce que a ye san 3 kɛ fanga na Musa n'a ka cɛ tɔnden y'a yɛlɛma o y'a don kaso ma kiri ka to kaso la yɛrɛ a kaso dɔnlenba bɛ Musa k'u sɛgɛn donc finalement dɔ yɛrɛ k'o ye dɔn kɔnɔ don a la a salen don min na a bɛ bɛn ni dɔn ɲɔgɔn de ma le 16 mai 77 i b'a dɔn Musa ye mun sɛbɛn Modibo Keïta l'instituteur à la retraite est décédé hali a ka président kɔrɔ o ma dɔn ye ko l'instituteur à la retraite Modibo Keïta est décédé a ko gɛlɛyara dabila ye maintenant k'a minɛ fo Musa bɛ bin don min na Modibo Keïta n'a tɔɲɔgɔnw aw tɛ se k'o kuma fɔ Mali la yan n'i y'o fɔ o bɛ taa n'o ye kaso la Musa bilen de olu ko a tɛ se don k'o fɔ o kuma ko kuma kɛ le 16 mai 1994 o de dɔn fɔlɔ mun ne mɔgɔw commencera k'a ka saya jɛnɛya kɛ ka taa a ka fure la ka tagama kɛ ka kuranɛ kalan kɛ o y'a kɛ lade ye de 16 mai 94 bi dongo don hali bi u ye kalan kɛ a ka so u n'a taama kɛ ka taa ka kaburu yɔrɔ la après mɔgɔw bɛ lajɛ kɛ wula fɛ donc o de tun b'a fɛ k'a fɔ ye donc Modibo Keïta a taɲana 16 mai 77 a bangera 4 juin 1915 a ye Mali mari san 8 mais ale tun ye cɛfarin ye dɛ Modibo n'o cɛ don ladiriba don hɔrɔn don bon min b'an bolo sisan u b'a fɛ k'ale de taama ale de fɔlen ko franchement aw ka soldats min b'a y'an bɔ an y'an yɛrɛ ta an bɛ se k'an yɛrɛ lakana donc an b'o sira kan ni waati in na hakili la Modibo ye fɛn minnu sɛbɛn ka bila ni Mali marabaga min sɔrɔ k'i hakili t'o la ayiwa n m'a fɔ k'i bɛ Modibo ɲɔgɔn bɔ sa nka i fana na maaw lafiya dɔɔnin siga t'o la n b'a fɔ i Tarawele kuma ye Ala ka dɔn wɛrɛ yira amin ya rabi